Bon, comme ben ne si manque sunna limamu ye ko munum be kortoji ani photo talla daga ko ageleya wa be silamo ka kosobe bi ageleya be silamo ka kosobe bon an ben ne si ha min ku uye anambe ye an kasira alanye hada maden kasira alanye hususan ni bi dambi kata donima ni ye nyemaye ni ye kuma kelaye ni mogo be ka kuma lamɛ be baara kɛ n'a ye e de kan ka sira ala ɲɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan salafu salihu tun bɛ sira kosɛbɛ salafu salihu dɔ tɛmɛna n'olu ka lamɛlibaga u ka kalandenw n'u ka lamɛlibaga n'a tɛmɛna mɔgɔ naani na dɔrɔn u bɛ wuli n'u bɛ sira kuma ɲɛ n'u ka lamɛlikɛlaw tɛmɛna mɔgɔ naani na dɔrɔn u bɛ wuli majalisi la n'u bɛ sira o karamɔgɔw ka kan ka joro ka sira ni hadamaden lamɛlikɛla cayara ni hadamaden fana n'a cayara mɔgɔw dara i la u b'i ka kuma min na ka baara kɛ n'a ye i joro i ka sira ala ɲɛ ni e bɛ fɛn o fɛn bɛ da i kɔnɔ a ɲaɲini o ka kɛ delila jɛlen b'a la kuranna ni sunna la ala fahamu salafu salih kana kɛ jama bi nɔfɛ de ta n bi n ka taa ɲini nin ka tanu ɲini nin ka jɔyɔrɔ ɲini na jama min bɛ nɔfɛ min bɛ bɔn ma dɔn min ne k'o fɔ o bɛ ala ta kɔnɔ o tɛ ala ta kɔnɔ wa nin de ka di jama ye n ka jama fɛla ye nin de n ka nin fɔ e de tɔgɔ ye ko population ka dɔɔnikɛbaga e de tɔgɔ ye ko jama ka dɔɔnikɛbaga diina ka dɔɔnikɛbaga tɛ e sunna karamɔgɔ minnu b'u danbe ka taa sunna ma u ka sira ala ɲɛ u yɛrɛ ka photo ta min filɛ nin ye n'u bɛ photo ta n'u ye photo ta ladaga a ye kasara min lase jamana ka silamɛya ma ala yɛrɛ de b'a dan don aw bɛ se ka fɛn dɔ ka tɛmɛ ciden kan aw ye nin kalan kura minnu kɛ ka nin diplôme kura minnu sɔrɔ aw bɛ se ka fɛn dɔ ka tɛmɛ ciden kan aw bɛ se ka arabukan dɔ ka tɛmɛ ciden kan silamɛya sariya ye photo haramuya kun min kama n ko nuhu ka mɔgɔw ni nuhu de ye ciden fɔlɔ ye ka na dugukolo kan mun ye fulankafoya don a ka mɔgɔw la photo لا تزارون آلهتكم ولا تزارون ودا ولا سواء ولا يغوص ويغوخ والنسر نكون نونيا مغو نيماودي ني شهيد بوغارتا نوح كم مغو مونيو فيلي مونيو كي مشركي فوتو ديدو وكم مغو نيماودي فولن نين توغو نونو يا سوره النوح كونو مغو نيما نونو بانne de fatura shaytané nanuma akwa kam mغو نيما munum bannate ayu ka photo uta aka ɲɔgɔn ɲɛyɔrɔ a k'u ka photow dila ye a k'u ka photow dilo ye n'a y'u photow ya hakili bɛ jigin u la u ye ɲuman minnu kɛ a fana bɛ courage sɔrɔ a bɛ kɛ ɲumankɛla ye u y'u ka photow ta k'o bila u ka réunion yɔrɔw la mais olu m'u bato dɛ parce que sɛtanɛ b'a dɔn dɔɔni bɛ olu bolo a ma sɔn ka bato in yira olu la a ye olu to ye fo olu banna mɔgɔw nana olu kɔfɛ dɔɔni tɛ minnu bolo nun photo dilara kun min kama fana u t'a dɔn sɛtanɛ nan'u ma a ko nin photo dilolen minnu filɛ nin y'a faw tun bɛ ninnu bato de olu y'u bato u ye photo ninnu bato ala ye nuhu ci u ma photo bɛ kɛ sababu de ye ka hadamaden wɛrɛ sira de ye photo ye ka mɔgɔw wɛrɛ ka taa fulankafoya ma o de y'a to silamɛya sariya ye photo haram photo haramali min fana sabatira ciden bora ko o kullu li musawwir fi nar ciden ko photo tala be de be tasuma kono ako inna sadda an-nasa jaba yawm al-qiyamati al-musawwirin ako mo min kala jabaka kele be yawm al-qiyamah do photo tala wude do hadisa be ciden ko mo yenni ma photo ta yawm al-qiyamah do ala bi karaba ko kan nin kala e fana tɛ se ka nin fiɲɛ ka kala photo ma bɔ photo la dɛ a ka dugutoriya kura ni a ka kalanbaga kura minnu filɛ arabu kan na ye ko photo min fɔra suma bɛ photo min na dɛ u bɛ ye min dɛsɛ ni bolo ye u bɛ photo min ye n'i ma photo farikolomalama k'o de haramuyara ko appareil photo ni téléphone photo minnu filɛ nin ye k'olu sen tɛ photo la ko ne ko a tigi ma hadisa sahalen min b'a bolo ko appareil photo tɛ photo ye téléphone photo te photo ko aka na tankaye arabu ka intede ka arabu kan boy ka jifani ka boro kono ka fon kanto made ko hadisa sahale min ba tigi bolo
ko ciden ko photo be haramu mais appareil photo sentala téléphone photo sentala o hadisa sahale min be ka appareil photo bo photo la ka téléphone photo bo photo la konne ko kana nayi na hadisa sahale min baburo akana nan kawai ede be arabu kamme ka ciden bo ako wa kullul musawwil fi nar ciden de ko photo tala bebe tasuma kono e ko ebe photo do boa wala ni ka hakilina mukabaratu ye Cheikh Abdallah Bumbaji ñinin ka ko munum ba fo appareil photo te photo ya ko minal mukabarat ako ye yere bonya de yere bonya baga de yo tigi minal mukabarat o be mun fo ko appareil photo ta ko e ma barake ko ye appareil biton ta kabila doro ko photo tara pistoli biton ta kabila mo ka faga ke pistoli nde ya faga ngoy be pistoli bito de marafa bito be ebe bito wuli kabila de na ye mo faga mba fo marafa indi afaga ko e ma barakia ha na ube mun foto gune ko photo appareil photo nunu telephone photo nun ko abe komi dungare e yere ni jora dungare koro yere de be dungare kono ni yelela ibe yela kono ni bolo korta bolo be korta kono ni bora dungare kono iteyo ni appareil ta photo la téléphone photo ayi ta photo iba kono ibe ta kono ko photo appareil photo nunu ko be komi doro ni tara ijo jidala ni kasuma be jika ni tara jo vaji dala ikasuma dara jika boye ke suma imbewa me ne ka photo tara appareil kono abewu ko photo ta ko appareil photo nunte photo ta ko lu yu jadeta ne be nyinin kawo ni e tara photo tala la iba fo nanka janta nanka jamina o be do fo in ko iba fo de nem photo de ta o ba yem photo ta e ba fo de njare minana nan jamina ibo de fo ko iba fo ninka photo de ta ate yere bonya dabila al mukabaratu aka cinyali dabila karamo nunu nyere ka photo ta min fulen nya ye kasara min lase silama uni silam yama ni ko photo haramu yele de karamo yere bi photo to karamo masina ko fente photo la ebe sen ni masula kono lagara ni nyinin kali lagara ebe sha koro alaka hakni mandan ni mani sunna karamo ma uyat abu photo la ima ite dawa yere ke sa wajulu yere to tara yoro una sigi yoro dola una photo ta ku bilu situka una jo yoro dola una photo to nubila shituka umbe bombulu la yoro dola una photo to nubila shitika upa ewa jigito abio la yoro dola unu photo to kubila uyere to abio yoro dola unu photo ta utuka wajulu yere menininte hari kafiru yere yere koroshi photo kola kateme an ka sunna karamuka hari kafiru itese ka kafiri ka photo ta nima sarama abe jinya wulila photo unu te tilonke kani photo yede itu ka su photo ye itu ka ewa ka photo sugudo ita ye kafiru bolode ni be lu ka photo min tay ba saruma do ka jendi ma ko aw ye kafiru photo charile yo comme islamaw ya kafiru yere ye photo entredi mbu bolo ka temari islamaw yere ka mun guddambe ka ta sunna man ka jamana kono ka dina beke photo tay karamo yere de photo be chari hari ubato kel taw silama nyuma salafu salu tumbe fere bedeke ku kabara nyuma udogo moko kana bwa kalama me ulube fere bedeke ku kabara nyuma ubo e haru kan nafila to si sanko downe apare udogo boro misiri kuno ukatara wi min fulen ne nuba filme ko fana ka video ta ka chari ukan nafila ariyaw abe yere jira ire ya nustuma ni mogo mi janto yere la ni be bonni janyana man ko e nyana e nyogona baranyuma kela e nyogona salli bagate me wa badalahu min allahi ma lam yakunu yahtasibu fembe ta bangu yella garaw hakili tunte minna aba haketo ko eri shera aba haketo har yeri temene min kera ya haketo o be silamaw de kan nafa nyini fe ngore tew silamaw kan nafa ben minna durambo de la subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk